b'a to maa wɛrɛ bɛ se ka hakilila ɲuman dɔw sɔrɔ min bɛ kɛ a gɛlɛya fura ye. Maa kelen hakili kelen dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ t'o dɔn o de kama fɔ ko n'i ye bana yala i b'a fura sɔrɔ. I bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ ne la sisan misali ne t'a gɛlɛya a kelen wa ne hakili dan a bɔnnen ne hakili ma nka i bɛ taa sɔrɔ n'o ka nɔgɔ e bolo nka ni e t'a kalama ko a bɛ ne kunkan don yɔrɔ i tɛna se k'o ɲɛ sɔrɔ dɛ. A tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. O de kama kuma min fɔ ka da o sababu de kan bila nana. Alahu akibar. Hakilima fana ko bana di maa fa kɛnɛ di maa to. O tiɲɛ fɛn bɛɛ n'a waati don a bila ye. Maa bɛ se ka sa yɛrɛ k'a sɔrɔ ni bana t'i la. Kuma dɔw yɛrɛ fana bana o ti maa fa. Maa bɛ sigi kuma dɔw la k'a fɔ ko dekun dɔ bɛ karisa kan. Bana in bɛɛ b'a tigɛ kan k'a fɔ ko a tɛna taa k'a to yen. Nka i tila wuli ka waati jan k'o kɔ. O de kama fɛn bɛɛ n'a waati don a bila ye. Ni min sera waati min na o bɛ kɛ. N b'a kun jɛni mun ye maakɔrɔba ko ma ko ɲinɛ tɛ se ka kɔrɔba jugumaden ye. O tiɲɛ. Mun na. Ala ye min da ka min don min bolo a bila o b'o bolo. Ɲinɛ filɛ nin ye. Ala fana ye jakuma balo siri ɲinɛ de la. I y'a faamu. Ɲinɛ mana kɛ cɛ farinya cogo o cogo. Ɲinɛmaya bonya cogo o cogo. A tɛ jakuma ka dadumi dɔn dɛ. A ko jugumaden yɛrɛ ko ɲinɛ tɛ kɔrɔbaya a tɛ kɔrɔbaya jugumaden ma. A tɛ kɔrɔbaya ma yɛrɛ bila Ala yɛrɛ de y'a ni sira ɲɛ ni de bɛ sira ɲɛ. Ala ye min da ka min don min bolo. A bila yen nana o b'o bolo. O b'o bolo. Ayiwa bisimila. Ayiwa a bila nan. Bi ye araba ye. Janvier kalo tile 27 sɔrɔ san 2021. Fasiribɔ kɔni fasiri dɔw kɛ. An bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka kumaba dɔw ɲɛfɔ maaw ye. Wasa famali ka se ka sɔrɔ a ko la bila ye. Tubarikala an b'a daminɛ ni gafe mun tɔgɔ le Pélican. Ale y'a jira k'a fɔ ko zone reporter feereli ko siratigɛ la. Ko jamana yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ale fana bɛna dɔw wele bɔgɔ jɛnini kan. Maa min kɛra sababu ye ni ka yɔrɔ ninnu di maaw ma. Maa min yɔrɔ ninnu feere. N kuma nana. Ko jamana ko a bɛ taa ni a ko ye bɔgɔ jɛnini kan. Ayiwa. K'a ko sɛgɛsɛgɛ. K'a sɔrɔ a fɔlen don k'a man ka di. Kabi san caman. Mun y'a di fana. Ko a ko bɛ taa bɔgɔ jɛnini kan. Ayiwa. O wele ko sa ko sariya dɔ taara CNT fɛ min dakalen tɛ ka kɛɲɛ n'an ka sariya sunba ye ko yala ko CNT ka baara hukumu kɔnɔna na k'u bɛna lagosi lase an ka sariya sunba ma wa. O wele ko sa CMSS kɔnɔna na ni o ye faso ka baarakɛlaw ka pension ko ɲɛnabɔ soba ye olu ka ko wasa u ka baaraw ka se ka sigi sen ka ɲɛ laɲiniw ka sabati ko san 2021 ko dɔ farala u ka musaka kan 100 jatila 26 jate ko farala kan a bila dan o ka la u b'o minɛ ka ɲɛ u kɔnɔ bila ɲɛti kɔnɔ yɔrɔ o ne jumɛn ye le canard canard dende ou canard déjeuner ni jumɛn de ni canard déjeuner a bila a canard déjeuner a dɔw ye ɲɛkɔrɔ bɛ ko bi ko olu tun tɛ tan de olu ka sɛbɛnni tun tɛ tan u ka sɛbɛnni tun tɛ tan le canard déjeuner u y'a yɛlɛma cogo dɔ la bila ye u ye déjeuner jɔn kan ayiwa nin bɔlen don fanga ɲinina dɔw fɛ yan maa mun b'a fɛ k'u ka fanga lafasa ko kɔnɔna de don somakɛ fɛ somakɛ fana ye saraka dɔw kɔni f'u ye kelen o nana ni a ka sarakaw kɔni o y'a jira k'a fɔ ko yala ko ni ale nana saraka mun ye ko ale hakilila k'a fɔ ko o saraka ninnu a bɛ minɛ yan ni ma fili o kan ka kɛ Joe Biden de ye a ja ni o bɔlen don ɲɔgɔn fɛ wa a b'a la ka kuma fana lamɛrikɛn jamana lahalaw kan ko yala ko ale nani filɛ ni saraka minnu ye nin ye ko olu kɔni bɛna se ka kɛ sababu ye a ka manda fila kɛ a kana manda kana da i n'a fɔ Donald Trump ta danna sira la cogo min na ale kɛmɛ ka o ɲɛfɔ tɔ kelen dɔ nin somakɛ kɔni y'a fɔ tɔ kelen dɔ nin fana ye ɲininkali kɛ o sira kelen ninnu na donc somakɛ kɔni y'a fɔ a ye ko a kana ni dinosaure fan ye ko a kana ni dinosaure fan ye ayiwa ko n'o kɛra ko a ka laɲiniw fana bɛ sabati a bɛ kuma ninnu bɛ boli faga ɲininaw de kan a bila nane bɔ la o bɛɛ la ka taa somakɛ fɛ yen k'a ko ɲɛɲini n'a y'o bila kɛrɛfɛ an bɛ l'indépendant ta kɛnyɛrɛye olu ko di
olu y'a jira k'a fɔ ko CNSP ni ale ye sɔrɔsiw ka kulu ye min ye fanga ta kalo tile 18 tɛmɛnen o ko kɔni ye sariya dɔ ta ka kɛ ni CEDEAO mɔgɔw ka laɲiniw ye o ko ka kulu in ci ka bɔ yen nɔ o ko a ko kɛra sariya taara kunungo ka kɛ ni ɲɛfɔliw ye o bɔlen kɔ sa Isa Kawujim ale ye jaabi kɛ u ka tɔn bolofara ɲɛmaa minnu ye laɲini kɛ ko a ka bɔ ko olu ti a ka ɲɛmɔgɔya lakodɔn bilen k'a y'a jira k'a fɔ ko ni don min na Imam Dicko y'a jira k'a fɔ ko ale ka semasi baara ma a kun minɛ nka ko don ko ale bɔ semasi la o bɔlen kɔ sa AMLCDF ko olu kɔni a ɲini Malik Jaw fɛ k'a fɔ ko sɔrɔ minnu bɛ a la ko a ka olu kɔni jira dankɛnɛmaya teliya la kulu min ka baara ɲɛsinnen don yuruku ni dunkojuguya kɛlɛli ma Sikaso ko gorobara dɔ ale kɔni ye a muso Nikɛnɛ Karaba ani a denmuso 3 a bila auzubillahi faluna la ayiwa ko ka ca sa dɛ info matin ni jɔn jabele b'a kan Mamudu Dicko jado ko semasiko bɛ lahala min kɔnɔna na sisan Mamudu Dicko kan ka kuma k'i sen don ko in na walasa ka ɲɛnabɔ o bɔlen kɔ sa Faransi ale bɛ an fɛ yan nɔ ka kɛɲɛ ni yɔrɔ ka ɲɛfɔliw ye k'olu bɛ yan de Mali ka laɲini kɔnɔ kabini san 2013 olu ko tɛ wa ko Dr Mali ale Nikɛnɛ Karabali min kɛra ko dɔgɔtɔrɔ tɔw kɔni wulilen don k'u jɔ k'a fɔ ko u ma jɛn ni ko in ye ko nin ɲɔgɔnna ko tɛ se to sen na a tɛ se ka to sen na dɛ n'a tora sen na u bɛ farati la voilà les échos wele ko lamɛnnikɛ jamana lasigiden bɛ Bamako yan nɔ Mali lamɛnnikɛ jamana cogoya la ko ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna to jɔsen min kan o de ye Mali dɛmɛba jamana min bɛ Mali dɛmɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ jamana tɔw bɛɛ lajɛlen kan k'u bɛna to o minɛn kɔnɔ Kidal ko Kidal marabolo kɔni bɛna kɛ halisa marabolo ye min ni jamana ɲɛsin fanba bɛna kɛ a ye Isa Kawujim bɔli semasi ɲɛmɔgɔya la ko Imam Mamudu Dicko banna a hakilila ma politiko siratigɛ la ko yala ko RPM ye a ka Sahara tigɛli daminɛ wa o kɔrɔ kuma kɔrɔ dun dɛ la traversée du désert o kuma ka dun dɛ ko gɛlɛya bɛ yen RPM y'o daminɛ wa ayiwa ɲininkali a n'o daminɛ sa a teliyara dɛ kala duuru dɔrɔn kuma ka ca ayi l'indicateur de nouveau ale y'a jira k'a fɔ ko Musa Atayer n'ale ye chiffon ka ministre ye k'a simintiya k'a fɔ ko Kidal chiffon u hakili sigi kosɛbɛ ni kuma caman ye minnu b'a jira k'a fɔ ko u ka laɲini caman bɛna sabati coronavirus siratigɛ la ko vaccin fɔlɔ n'o ye fura min kan ka di maaw ma walasa k'u tanga bana in tɔɔrɔ ma ko o makɔnɔ don an ka jamana kɔnɔ mars kalo laban waati ninnu na mars kalo o diɲɛna de bana tɛ kɔnɔni kɛ dɛ mars kalo laban o ka jan dɔɔni dɛ o tɛ kalo 2 ye de bana dun bɛ wara bana dun ala ka taa bana dun tɛ waati kɔnɔ o k'a lajɛ halisa n'a bɛ se sɔrɔ n'u se ka teliya wari ka d'an ye o bɔlen kɔ sa ko kuma caman minnu bɛ Faransi ka ko lahala siratigɛla Mali kɔnɔ yan nɔ ko Faransi lasigiden min kɔni bɛ yan nɔ ale kɔni ye maaw jaabi minnu b'a la ka kuma caman fɔ ka ɲɛsin Faransi jamana ma u b'a la ka Faransi lagosi minnu kɛ ko a ye o ma kɔfɔlen ninnu jaabi masina a jira k'a fɔ ko jagokɛla dɔ kɔni ale bin kɛra ale kan a ka so de y'a bila daminɛ lakanabaliya kelen ninnu siratigɛ la olu kɔni seginnen don k'a fɔ ko Dr Yusuf Male ni ale kun ye kɛnɛya sabatiba ye n'a ni Nikɛnɛ Karabara bamaciw fɛ ko dɔgɔtɔrɔ tɔw kɔni a jira k'a fɔ ko olu fana bɛ wuli ka jɔw kɛ waasa nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ an ka jamana in kɔnɔ sɔgɔmada na kunnafoni teliw ye nin ye a bila an da ayiwa n'a y'o kunnafoni teli an b'o minɛ ka mara e bɛ se ka mun de fɔ Bakari ye de bamananya la de parce que an ye kɔrɔbɔrɔ ye Bakari ye ko ale ye bozo ye mais a bɛ bamanankan de mɛn bamanan laada de b'a bolo a bamanankan mɛn bamanan laada b'a bolo tuma dɔw la a dun b'a fɔ k'a ye fila fana ye a tɛ filakan mɛn a tɛ bozokan mɛn o kɔni sabatilen don i bɛ kan mun mɛn o ye de mɔgɔ ye a bɛ bozokan mɛn min yɔrɔ jumɛn e tɛ bozokan mɛn a tɛ bozokan mɛn a tɛ filakan mɛn a bɛ bamanankan de mɛn o tuma bamanan de don voilà i y'a faamu e m'a fɔ ka bamananya fana kɛ a ye bamananya kɛ parce que a sera bamanandugu la bamanan cogo de b'a la
Oh donc bamanan de y'awle. A bɔra Segu. Oh tɛ bamanandugu fana ye. Voilà. Donc Bakari ka bamanan dalafara. A dafara. A bɛ bamanankan mɛn. A sigira bamanandugu la. A bɛ bamanan walew kɛ. Naam. O tɛ bamanan dalafara. A bamanan don. Mais o bɛɛ la ko ale ye bozo y'ale fila ye. Bozo tɛ fila tɛ. Bon. Bozo tɛ tɔgɔ ye o. A bɛ ji dɔn wa? Ayi. A bɛ ji dɔn. Bamanan ka laada la tun bɛ yen. An ka laada kɔrɔw tun bɛ yen. An y'o bila est-ce que o de m'anw segin sisan de? Abla an kɔni an ye caman bila. A kan ka fɔ ten. An ye laada caman bila. Hali o don an da sera kunun an da sera hakilila dɔ ma nɔ. Bakari ka hakilila dɔ nka anw fɛ yen laada don. Mɔgɔ fa jɛɲɔgɔnw. Naam. I fa ni maa o maa jɛra. Dɔrɔn hali n'a b'i den bɔ. A b'i fa minɛ na. Siga t'o la. A wele k'i fa a bɛ se ka i fa don. Parce que i fa jɛɲɔgɔn don. Maa fa teriw. Olu ye teriw ye. I ba teriw olu ye teriw ye. I kɔrɔ teriw olu ye kɔrɔw ye. I kɔrɔ jɛɲɔgɔnw ye jɛɲɔgɔnw ye. Nka sisan a bɛ n'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen nɔ olu bɔlen don an ka mɔgɔya na. A kɛlen don sisan ni mɔgɔ min ye joli kelen ye. A fɔ ko o ye fa ye wala o y'i kɔrɔ ye wala o y'i dɔgɔnin ye. N'i yɛrɛ ye a fɔ dɔw ye sisan ko karisa ye n kɔrɔ ye a b'a fɔ k'i wolo kɔrɔ wa. O tɛ kow bɔlen a minɛn kɔnɔ wa. N'o tɛ n'a kun fɔra fɔlɔ ko karisa ye nin ye ɲininkali kun tɛ kɛ. Bɛɛ fana tun bɛ bɛɛ minɛ o cogoya la. Nka sisan o bɔlen don a la bila ye o de kɛra sababu ye ni dɛmɛ caman kan ka se mɔgɔw degunenw ma. Maa caman tɛ maa caman dɛmɛ bilen. Maa caman tɛ bɔ maa caman kunko la bilen. Maa caman tɛ fɛn kɛ maa caman ye Ala kama bilen. K'a sɔrɔ nin sira ninnu kama fɛn caman kun bɛ kɛ. Siga t'o la. K'a sɔrɔ hali i ma ɲininka. Fɔlɔfɔlɔ an b'a fɔ an ba filɛ an muso filɛ anw den filɛ. Sisan an b'a fɔ n ba filɛ n muso filɛ n denw filɛ. O de fɔ sisan. Donc de la. Ne kun tɛ fɔ fɔlɔ. A tun tɛ fɔ. An ba filɛ. A kun fɔ an de. An muso filɛ anw denw filɛ. Duba la. Bɛɛ ye kelen ye. Cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko bi an bɛ gɛlɛya la parce que an ka hakili ta nafa. An tɛ se ka foyi kɛ n'an bolo goni dantan ye n ko cogo di ko fɔlɔfɔlɔ ko sisan da u b'a fɔ ne ye fonctionnaire ye an bɛ baara kɛ cakɛda la an bɛ ONG la ko olu n'u ka mɔ kɛ n'u fa ka waati la k'olu ma deli ka baara kɛ tile kelen faso ye u m'a kɛ ONG ye mais maa si tun tɛ dugu la ni baarakɛda cɛ t'i bolo ko baara bɛ bɛɛ bolo ko bɛɛ bɛ baara kɛ ni tɛgɛ fila ye bɛɛ bɛ baara kɛ ni hakili ye ko maa mun tɛ maçon ye maa mun tɛ sojɔla ye maa mun tɛ misi gɛnna ye maa mun tɛ sɛnɛkɛla ye maa mun tɛ menuisier ye i bɛ ko wɛrɛ kɛ dugu la kɔni ko i b'a sɔrɔ métier dɔ b'i bolo i bɛ a sanna dɔ dɛ wala i bɛ se nɛgɛso dilan na i bɛ nɛgɛso dilan fɛn kɔni dɔw b'i bolo mun y'i ka baara ye i b'o kɛ k'i wɔsi ɲini na k'i ka nafolo ɲini a kɔnɔ o ko maa si tɛ sigi gansan. Wa e min b'o kɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ nin e fana denw i b'i kalan i b'u denw kalan o la. Kalan o la. Ni e tɛ yen denw bɛ na. Denw bɛ na. Gisidaw tun bɛ ten. Voilà. Nɛgɛdilan tun bɛ ten baramadilan tun bɛ ten menuisier tun bɛ ten maçonniya tun bɛ ten a tailleur tun bɛ ten i ti cɛkɔrɔba si sɔrɔ mun na ale baara do métier u b'a fɔ métier ni o t'a bolo sisan de mɔgɔw bɛ sigi u tɛ foyi kɛ. U b'a fɔ ko baara t'an na. Baara t'an na ko ni o waati fana hali wari t'i bolo i ka baara fɛn i bɛ taa n'a ye fɛn ɲɔtigi fɛ bi wari tɛ yen n b'a fɛ ka nin minɛ i ka ni yɔrɔ di yan ɲɔ la i b'a ye malo la a b'o falen i bɛ na n'a ye so ko fana tun bɛ kɛ o fana tun bɛ kɛ sanni ni fɛɛrɛ tun bɛ kɛ ni yɛlɛma yɛlɛma de ne bɛ na ni n ka nɔnɔ ye i bɛ ka sukari di yan i bɛ na n'i ka sukari ye n bɛ n ka tɛ d'i ma mun b'i bolo ani mun bɛ n bolo an mago tɛ ka sɔrɔ wari yɛrɛ tɛ a b'u falen falen ɲɔgɔn na an b'u falen falen bɛɛ mago bɛ ɲɛ bɛɛ mago bɛ ɲɛ a ko o tun bɛ kɛ ko n'o bɔra la ko hali furumuso musokɔrɔba k'a sɔrɔ u sigilen don so kɔnɔ ten ko sisan de musow bɛ sigi ko baara t'an bolo cɛ de bɛ taa bɛɛ ɲini k'a d'a ma ko n'i y'a sɔrɔ muso bɛ yen ni mun tɛ kɔɔri parata la a bɛ lɛfɛ dilan la mun tɛ lɛfɛ dilan la u bɛ fugulan dilan la mun tɛ fugulan dilan la dɔ bɛ daga dilan la mun tɛ daga dilan la a bɛ duloki dilan la en tout cas i t'aw sɔrɔ hali muso sigilen gansan i t'o sɔrɔ. O tun bɛ kɛ nka sisan ni yɛrɛ ko min ka hali baara nin kɛ u b'a fɔ ko a k'ale sɛgɛnna a kuma ka ca dɛ.
ko denmisɛn kɛ birifini ko muso de b'o dilan ko muso b'o dilan so kɔnɔ ko denmisɛn ka wulafɛ dumuni muso de b'o labɛn ko n'i m'a sɔrɔ o b'u ɲɛ mais a ko an k'a lajɛ ko kɔlɔn ni kɔlɔnkalan bɛ so mun kɔnɔ o bɛ jate bi tiɲɛna ko kɔlɔn ni kɔlɔnkalan bɛ so mun kɔnɔ bi a bɛ jate o tiɲɛ kɔlɔn ni kɔlɔnkalan bɛ so min kɔnɔ bi surtout duguba kɔnɔ yan i tɛ ɲɛ susukan yɛrɛ mɛn yan a ko bulon bɛ so da mun na o b'a jate bi bulon kɔni bulon tɛ so caman na sisan n'a bila a ko du b'a la maa kelen mun bɛ maa bɛɛ sɔnna a ma ni kungo du kungo bɛ taa bɛɛ bɛ taa fɔ a ye ko o fana tunnen dɔ bi ko bon an yɛrɛ de y'an yɛrɛ tunu tiɲɛna an yɛrɛ tunu an ye sira bila ko diɲɛ kɛra nata ye ko fɛn minnu mɔgɔw wele karama ko mɔgɔw tɛ o siran ɲɛ de mɔgɔw tɛ siran ɲɛ de ko mɔgɔw malo ma a ka nafa kosɔn u tɛ sɔn ka diɲɛ fɔ bɛɛ bɛ taa ale ma kɛ n'a ye mun kɛ o kaɲi maa se ka kɔrɔ fɔ ko fɔlɔfɔlɔ hali fɛn b'i ko bi kɔrɔ fɔ hali fɛn b'i ko tiɲɛ bɛ fɔ ye tiɲɛ bɛ f'i ye bon sisan ni fɛn b'i ko i tɛ kɔrɔ fɔ tiɲɛ tɛ fɔ ye o de tɛ ko tɔ ninnu bɛɛ tiɲɛ yan parce que n'a fɔra sisan ko fɛn b'e kun e b'i minɛ ka kɛɲɛ n'o ye tiɲɛ tɛ f'i ye a tɛ f'i ye nin ka ɲi a tɛ f'i ye nin man ɲi e m'a min kɛ don min o de ka ɲi e dun ye adamaden ye e ka hakililaw ma dafa ko ye o maaw ka ɲi k'o de faamu nka wari kɛra tiɲɛ de ye tiɲɛ wɛrɛ yera adamadenya na sisan min ni adamadenya tiɲɛ yɛrɛ tɛ kelen ye ka sababu kɛ wariko ye ko n'a tiɲɛna yɔrɔ dɔ n'a b'a fɛ ka tiɲɛ maa tɛ se ka kɛ ko muso de b'a fɔ ye fɛrɛ la ko muso bɛ sigi i sigilen Bakari sigilen ale de ye dutigi ye ala k'a sɔrɔ ka Bakari fa tun bɛ dutigi tɛ taa ko i kɔrɔ foto tɛ nin yan ayi ma kɔrɔ wɛrɛ tiɲɛ de fɔra k'a sɔrɔ karisa fa tun bɛ yan an ka dutigi tɛ taa an ka dutigi mara o cogo la tiɲɛ de bɛ ka fɔ tan tiɲɛ de bɛ fɔ tiɲɛ de fɔra i ye a bɛ fɔ fɛrɛ la tiɲɛ bɛ fɔ k'a sɔrɔ i tɔgɔ ma fɔ i m'i kɔrɔ fɔlɔ o kɛra i kɔ don mais a kɛra i sigilen ɲɛna ayiwa tubaru kala ou bien i tarawele jite kan bɛ waati wɛrɛ ala ka waati wɛrɛ yira